Anisene auka kene mandika ni oye faso jo kene sokma dolo otako flana. Kuma burula Aboubacar Camara numéro 1 Maïdin. Senkola Mamadou Fofana Kadafi. Balmao anabe je nywa fe bi sokma da ina tugun. Kana hansigi anga kene daula maka membe taka anyasi. Alama hinena baba Modibo Keita. Aleka la seli daw. Olu dalam nendi kansigi o kene kan. O kama na manya ka fa kamesigi kene ka ina fo karamgo bamba ya fo chugomina. Kuna mba fe kuka Modibo Keita ka toko fo walma ka ndado aka kewalela ko aka kan ko anga yafa yinike afe wala ka keni makoro karamgo bamba aleka krofoy ambe yafa yinike Modibo Keita fe kadaka hakilna munu kumbe alaye kewale munu ke antuma afamia wa hal nasro ko antunya famia fene anye ajuguya wa aka kewale dun kunye jamana kuma boli kewale wi aka kewale kunye jamana ayiri wali ani dama Kenya bise kana bela jeleni yungwanche chugo mina uke wale de kundu wala amena kana anda do kuna foni mina bisok madaina o kuna foni obeta like laja dola laja me ni una kana ke Bamako ka beni samba kile keme kono to bi woro anifla o kungo dibi kalo ni o yesan kalo nani nai otle temps ani wulonvlana dan ko ma France kana ko 17 avril 1962 adonga ma munde kera la sigide min tumbe Algérie jamana o togola Algérie jamana min kumbe kelela a wakati kama kata sura ukayre ma horanya abina ini kata o etama min ke kana boy ma senke baba Modibo Keita ye malila Bamako Modibo Keita de meni min ta kanya sin Algérie jamana ma ado kama la sigide nane aye la seli doke ngayana ngase la sigide aleka la selima miye fasoka la selida membe ni o radio Mali ado kama okuna fondila dok mbe kene kono ale kene bedala salu ameje nyongo fe ka ulame Kadafi angata. Ce matin à 11h30, biso madaina tumaren tangelena misen bisaba ni 11h30. Le nouvel ambassadeur du GPRA auprès du Mali la sigiden kura membe GPRA kufa noye Algérie jamanai Mali kononana a présenté ses lettres de créance au chef de l'État, le président Modibo Keita. Ananani aka la sigidenya sabanye ka odajira anga jamana kumtigida Modibo Keita. Après avoir reçu les honneurs militaires atlalenko bonyawu ulu sorolila bonya mumbe bo anga sorasikulu yoro qui lui ont été rendus par un détachement de l'armée malienne o men bonya kera aye anga sorasikulu o bulo fara dofe et la garde d'honneur du président ani jamana kumtigi akolosiba kulu mimbe bonya fena kera la sigidenye ulufe. Son excellent Bouzida a été introduit par monsieur Hissène Keita, chef du protocole. La sigide Bouzida ale nana kana bismillah ka kakuma unyebla ni jamana kumtigi Modibo Keita oka konyana bolay noy Hissène Keita. Dans le bureau présidentiel où l'attendait le chef de l'État, jamana kuntigi reka bureau konana akmeka la sigide makono yoromina entouré de monsieur Jean-Marie Koné, jamana kuntigi la ko le kundoni Jean-Marie Koné, ministre d'État chargé de la justice, fasoka ministre do minka bara binya sinkiri ko ni sariya ko nyana bolima, Barema Bokoum, ministre des affaires étrangères, Barema Bokoum ale ministre mi ni akabara binya sin anga jamana ni jamana wracha kunya nyana bolima, ainsi que les collaborateurs immédiats du président. Ani jamana kuntigi are chaka nyugon surun ulu fana kumbe keneka. Son chef de cabinet Mamadou Makalou, aka naka korako nyana bolaw o kuntigi Mamadou Makalou o kumbe keneka. Mamadou Talla, son conseiller technique, Mamadou Talla ni oye aka ladilikala ye feleko usrafe o kumbe keneka pour les affaires étrangères et la presse. Oka barabeta ka nyasi jamana warawu ulu kunafoni ko ulu nyana bolila ani kunafondi lawu ulu tokola ko ulu nyana bolima, ainsi que le lieutenant Wologem, son aide de camp, ani fana dakatigi Wologem ni oye lieutenant yi fana kumbe keneka ni oye Modibo Keita ereka moko kerengere ne ademembaga do lakanata fanfe qui avait auparavant reçu l'ambassadeur à sa descente de voiture. Wa oere kunye la sigiden bismillah ajigine ka bon moblila. S'adressant au chef de l'État, La sigiden keli ka kumata ka anyasi jamana kuntigima. l'ambassadeur du GPRA a déclaré: GPRA la sigiden aya foko Monsieur le Président et frères de lutte, mbalmake jamana kuntigi ani mbalmake kele kononana en présentant à votre Excellence les lettres de créance par lesquelles ne keto ka naninga sebenye sebemi bayira kone la sigidenye omi fe le gouvernement provisoire de la République algérienne fanga mi siglendo senkan folon yani yerema horonya kasoro Algérie ka ufi m'accrédite en qualité de chef de la mission diplomatique algérienne auprès de la République du Mali, olu ye danaya dane kan kone ka la sigidenya joro fa au kerefe Mali jamana kono ya qu'il me soit permis de remplir tout d'abord la plus agréable mission
mission qui m'ait été confiée. Ayato folo ngase ka dafalike ka anyasi chima chimi ni oye chi dumanye kateme chi to bela jelenka no kalfaranema. En apportant à votre excellence, à votre peuple, à votre parti et à votre gouvernement le salut fraternel de l'Algérie combattante. Ka nani chikanye auka jamana kuntigi oma kanani chikanye auka jamana konadoma kanani chikanye auka partima ani auka fanga o chikan oye folie badenya folie mimbara Algérie jamana yoro o mimbe kelela. Je vous transmets également, Monsieur le Président, nos sentiments de fraternelle gratitude nani andusukuna koye dusukuna komi ni oye walima douanye badenya konana ko lase ima jamana kuntigi pour l'aide constante et précieuse que votre parti et votre gouvernement, sous votre direction éclairée, ont apporté à la révolution algérienne. Ka sababu ke tuma be demeni ani demeni na fama baye auka parti ni auka gouvernement auka nyemaya jelen kononana olu sera ko o minta ka o lase Algérie jamana ka yelemalima. Le peuple algérien n'oubliera jamais Algérie jamana konadum tanana nyine abada que les colonialistes ko mamunu ye jonya tigila mogo ye jonya bolibaga ye mogo kan ont fait éclater la fédération du Mali ko olu ye Mali ka faranyogon kan jamana ko uye ochi ni uye fédération du Mali qui constituait une des étapes importantes vers l'unité africaine odun tuye sindanya na fama bade ka nyasi farafina ka kelenyama et dont nous avions salué la naissance o mi bangeli ni anye afo o ma ko tare tare à cause de vos positions courageuses ka sababu ke ayo josen barkama minta face à la guerre d'Algérie. ka anyasi Algérie kele koma. C'est ainsi d'ailleurs qu'immédiatement après, wa ode ere la fena yoronin kelen o kofe vous aviez concrétisé ces positions aye o josen lankenemaya par la reconnaissance déjurée du gouvernement provisoire de la République algérienne. ni awsone fanga mi siglendo senkan folon yani yerma horanya kata mimbe Algérie jamana kofo. Le peuple algérien se souviendra également Algérie jamana kono don hakil nato ala fana ko de l'appui constant tuma be demeni que depuis l'accession de votre pays à l'indépendance, ko kamini auka jamana ya ka yerma horanya ta domina vous lui avez apporté sur tous les plans. ayo o demeni minta ko lase anma tuma bela jelena Qu'il me soit permis également, Monsieur le Président, yamaria ka di afana mbalma jamana kuntigi de vous exprimer ma vive gratitude ka nka walima don lakika ka ojira ila pour le statut privilégié aye jusigilan karangarane mi di que vous avez bien voulu m'accorder ni o jara awye ko dinema et qui, au-delà de ma personne, o mi kateme ne yere kunkan constitue un hommage o koni ye bonya de ye fraternel badenya kono rendu au peuple algérien. o min dira Algérie jamana kono denw Comment s'étonner, Monsieur le Président, cogo jumɛn na mɔgɔna kabakoya n balima jamana kuntigi de l'existence de liens si affectueux k'a ye k'a fɔ ko teriya sira sɛbɛw ko olu bɛɛ et si fraternels entre nos deux peuples. min bɛ balimaya ko fɔ ni jamana kɔnɔden fila ni ɲɔgɔn cɛ Peuples frères, jamanaden minnu ni balimaw don l'histoire a tissé entre eux tariku dɔ fɔ o kɛra sababu ye ka o jɛɲɔgɔnya kɛ ni jamana fila denw ni ɲɔgɔn cɛ des liens d'une profondeur jɛɲɔgɔnya min ni a kɔnɔ ka dun et d'une densité particulière. wa ni a kolo ka girin kɛrɛnkɛrɛnnenya na Nos deux peuples ont supporté la même domination coloniale, ni jamana fila ninnu denw jɔnya bolila u fila bɛɛ kan connu les mêmes épreuves u ye gwɛlɛya kelenw fana sɔrɔ et subi les mêmes souffrances. wa u ye o tɔɔrɔ kelenw de fana sɔrɔ Le peuple du Mali et le peuple algérien Mali jamana kɔnɔdenw ani Algérie jamana kɔnɔdenw ont également en commun le même sentiment exigeant de l'honneur, olu jɛlen bɛ fɛn min na o ye bonya min ni o ye dusukunnako ye min ni o bɛ wajibiya qui fait préférer la mort à la servitude. wa o bonya min fana kosɔn o bɛ a to saya bɛ fisaya ni jɔnya ye Le même amour lancinant de la liberté, kanuya kalama min bɛ taa ka a ɲɛsin kanabilali ma la même volonté d'œuvrer dans le sens d'une libération totale de l'homme et des peuples africains. ŋaniyaw bɛɛ ye kelen ye ka baara kɛ walisa ka kanabilali dafalen sɔrɔ k'a ɲɛsin mɔgɔ ma ani ka a ɲɛsin farafina denw ma C'est dire que le représentant de l'Algérie considère le Mali comme sa seconde patrie o kɔrɔ ye nin ye k'a fɔ ko min ye Algérie a jamana kɔnɔdenw olu bɛ Mali jate i n'a fɔ u faso filanan et se sent chez lui à Bamako. wa Algérie jamana kɔnɔdenw b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'u b'u ka so Bamako Monsieur le Président, n balima jamanakuntigi la présentation de lettres de créance ne ka lasigidenya sɛbɛn o jirali me confère la qualité de diplomate o bɛ a to ne ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnabɔ à laquelle je ne suis pas préparé. o baara min filɛ o ye n'an ma n
labɛn o kama. Par contre, nga o bɛɛ kɔfɛ j'ai été forgé par les épreuves de la lutte gɛlɛya minnu sɔrɔla kɛlɛ kɔnɔna na olu ye ne labɛn ka ne jo et le militantisme dans les rangs du glorieux Front de Libération Nationale ani tɔndenya baara minnu fana kɛra kuluw kɔnɔ kulu min ni o ye Front de Libération Nationale ye kulu nɔrɔma min ni o bɛ jamana kanabilali kofɔ promoteur de la révolution algérienne. n'o de kɛra sababu ye ka yɛlɛmali la don Algérie jamana kɔnɔ En cette qualité, k'a sɔrɔ n bɛ o jɔyɔrɔw la ani o tɔgɔ bɛ n kan je suis également accrédité, danaya dara n kan fana je dirais mieux, n bɛ se k'a fɔ hali bi k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan détaché auprès de l'Union soudanaise RDA, ne bilalen bɛ ka na Union Soudanaise RDA o de kɛrɛfɛ ce vaillant parti de lutte o parti ba min filɛ o ye ni a cɛsirilen don ka kɛlɛw kɛ que vous avez forgé a ye o min dilan et dont vous avez fait, Monsieur le Président, a ye o min fana kɛ n balima jamanakuntigi un instrument efficace, k'o kɛ baarakɛminɛn kologɛlɛn ye non seulement pour la grande révolution qui s'accomplit dans votre pays, ka a ɲɛsin yɛlɛmaliba min ni o bɛ ka dafa aw ka jamana kɔnɔ mais encore o dɔrɔn tɛ ani fana pour la libération de l'Afrique. walisa farafina ka se ka kana bila Monsieur le Président, n balima jamanakuntigi par une heureuse coïncidence, nin kɔni kɛra bɛnsema ɲumanba ye j'arrive dans votre pays ne nana se aw ka jamana kan au moment même où la première phase de la révolution algérienne s'accomplit victorieusement. tuma la tuma min kɔnɔna na Algérie jamana yɛlɛmali bolo fɔlɔ o bɛ ka dafa ni sebaya ye Après plus de 130 années de résistance san 100 ani san 30 o kologɛlɛyali kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ et une guerre de libération qui dure depuis 8 ans, ani kanabilali kɛlɛ min ni a tolen bɛ senna fɔɔ ka se san 8 ma l'une des plus grandes guerres de libération que l'histoire ait enregistrée, o kɔni ye kɛlɛ de ye kanabilali kɛlɛ min ni o ye kɛlɛba ye min ɲɔgɔn ma deli ka ye adamadenya kɔnɔ le peuple algérien voit enfin se réaliser ses aspirations nationales. Algérie jamana kɔnɔdenw labanna sa olu kɔni ɲɛ bɛ u ka laɲini o de dafatɔ la laɲini min bɛ tali kɛ jamana kanabilali la Car au moment où j'ai l'insigne honneur de m'adresser à vous, ka daa kan tuma min na ni bonyɛba don ne ta fan fɛ ka jɔ aw ɲɛkɔrɔ bi ka ni laseli kɛ l'Algérie se trouve dans l'antichambre de l'indépendance Algérie jamana ale bɛ yɛrɛma hɔrɔnya soɲɛ kɔnɔ na et de la liberté reconquise. ani kanabilali min ni o sɔrɔla kokura C'est dire, Monsieur le Président, o kɔrɔ ye n balima jamanakuntigi ko que l'heureuse issue de notre lutte de libération ko laban ɲuman min ni o nana kana sɔrɔ an ka kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ ta ka ɲɛsin kanabilali ɲinini ma ouvre des perspectives nouvelles pour une coopération fructueuse entre nos deux pays. o bɛ ka sababu ye ka daw yɛlɛ dafa ɲɔgɔnya kɔnɔna na dafa ɲɔgɔnya nafama min ni o bɛ sɔrɔ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Cette coopération o dafa ɲɔgɔnya sera facilitée o na nɔgɔya non seulement parce qu'aucun contentieux n'existe entre nos deux pays frères, ka daa kan fɔlɔ gɛlɛya foyi de tɛ an ka jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu ye balimamaw ye mais encore parce que nos deux peuples, nka o kɔfɛ fana tuguni ka daa kan an ka jamana fila ninnu denw sous l'égide de nos partis révolutionnaires, an ka partiw ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na parti minnu bɛ yɛlɛmali kofɔ poursuivent la réalisation des mêmes objectifs olu bɛɛ tugunen do kuntilenna kelen de kɔ kuntilenna kelen waleyali de kɔ et la concrétisation du même idéal. u tugunen do hakilinan kelen pe de waleyali kɔ Sur le plan national, jamana ta fan fɛ nos deux peuples sont animés par la même soif de justice sociale an ka jamana fila ninnu denw u bɛ fɛn min fɛ bi o ye tilennenya ni damakɛɲɛ ka kɛ hadamadenya nasira fɛ u ni ɲɔgɔn cɛ et la même passion pour la reconstruction ani fɛn min bɛ u dusu la bi o de ye ka se ka jamana ninnu jɔ kura ye et l'épanouissement économique de nos pays. ani an ka jamanaw bɛ se ka yiriwa cogo min na sɔrɔko nasira fɛ Sur le plan international, diɲɛ seregina ni jamana ta fan fɛ nous restons plus que jamais fidèles au principe de Bandung, an nɔrɔlen do tagabolo min na bada o ye bandung o tagabolo ye de Belgrade et de Casablanca. ani Belgrade tagabolo ani Casablanca tagabolo Plus spécialement sur le plan africain, kɛrɛnkɛrɛnniyana farafina ta fan fɛ nous demeurons plus que jamais de fanatiques militants de l'unité africaine an kɔni ye kɛlɛdenw timinandiw de ye bada ka a ɲɛsin farafina ka kelenya ko ma pour laquelle vous combattez si farouchement, Monsieur le Président. o min fana kosɔn n balima jamanakuntigi i bɛ ka kɛlɛ kɛ ni i seko damajira bɛɛ ye Ensemble, nous devons œuvrer pour la libération totale de l'Afrique. an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walisa farafina bɛ se ka kanabila cogo min na k'a dafa Ensemble, nous devons dénoncer et anéantir tous les tchombés africains qui paralysent cette œuvre grandiose. an ka fara ɲɔgɔn kan ka kofɔli kɛ ni ka tila fɛnɛ ka kɛlɛ ta ka a ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye cɔnbe mɔgɔw ye n'olu ye janfanciw ye wa ni olu de bɛ ka kɛ sababu ye nin baara belebele nin ka a muluku Ensemble,
Nous devons éliminer les hésitants ou les sceptiques. Anga jeka ambulo di nyogama. Walsa mamunu be ni ulu be siga siga ani mamunu rebe ka fokulu dalinte kula ka ulu joshi ka bo anjema. Afin que seuls des militants révolutionnaires et trempés dans les épreuves de la lutte Walsa dron tonde munu be nulu be yelmali ko fo. Ani munu yɛrɛ fɛnɛ be k'a fɔ ko olu bɛ kɛlɛ gɛlɛya yɛrɛ sidɔn. prennent en main les destinées de la Grande Afrique qui se construit. Olu ka se farafina min ni a bɛ ka jɔ u ka se k'o farafina siniɲɛsigi ka o ta bolo la. Mais comment songer à construire l'Afrique? Nka cogo jumɛn na an na miiri ka farafina jɔ? Comment apprécier notre liberté Cogo jumɛn na an ka kanabila sɔn na kɛ o ma o na bonya? pendant que plusieurs peuples africains K'a sɔrɔ farafina jamanadenw caman bɛ yen subissent encore la domination coloniale? olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɔnya kɔrɔ nin wagati in na. C'est dire O kɔrɔ ye k'a fɔ ko qu'aucun peuple africain ko farafina jamana kɔnɔden si ne peut s'estimer libre o tɛ se k'a jate k'a fɔ k'ale kanabilalen don. tant que d'autres peuples africains Ka taa sɔrɔ o tuma kelen na farafina jamana kɔnɔden wɛrɛw sont encore asservis. olu bɛ jɔnya bolo la. Notre tâche est immense, An ka baara kɛta ka bon mais les perspectives si exaltantes. nka fɛn minnu kɛra k'olu dada ɲɔgɔn kan olu ye kow ye bi minnu bɛ se ka dusu don mɔgɔ kɔnɔ. Monsieur le Président, N balima jamanakuntigi, c'est dans ce cadre que s'insère ma mission auprès de votre Excellence, ne ka cidenya bɛ don nin de kɔnɔna na aw ka jamana masaya kɛrɛfɛ, de votre parti aw ka parti kɛrɛfɛ et de votre gouvernement. ani aw ka fanga kɛrɛfɛ. Investi de la confiance de mon gouvernement, Ne ka fanga kɛlen kɔ ka dannaya ta k'a dan kan, j'espère arriver à mériter la vôtre n dalen bɛ a la k'a fɔ ko n na se fɛnɛ ka aw fana ka dannaya sɔrɔ k'o dan kan. afin que je puisse apporter ma modeste contribution Walsa ne yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ ye min ye ne ka se ka o fin. à la réalisation des objectifs communs Walsa an bɛ jɛ kuntilenna minnu na o ka se ka waleya o ka se ka dafa à nos deux peuples min bɛ ɲɛsin an ka jamana fila denw ma et à nos deux gouvernements. ani an ka jamana fila fanga ma. En terminant, Ka n ka kuma kuncɛ, vous me permettrez, Monsieur le Président, i na yamaruya di yan n balima jamanakuntigi de formuler des vœux de bonheur personnel à votre Excellence ka dugawu kɛ i ye dugawu min ni o bɛ tali kɛ hɛrɛ la ka ɲɛsin e yɛrɛ ka masaya ma, ainsi que mes vœux de succès pour votre parti ani ka dugawu fana kɛ ka ɲɛsin i ka parti ma walisa a ka sabati, et de prospérité pour votre peuple frère. ani ka dugawu kɛ fana walisa yiriwali ka kɛ ka ɲɛsin aw ka jamana kɔnɔdenw ma ni olu ye an balimaw ye. Le président Modibo Keïta a répondu à son excellence Bouzida en ces termes. Jamanakuntigi Modibo Keïta a ye Bouzida u ka kumaw jaabi k'a fɔ tan ko Excellence lasigiden et chers frères de combat, ani n balima kɛlɛ kɔnɔ la cérémonie que nous vivons, an bɛ ka lajɛ min ɲɛnɛmaya nin ye par la signification que vous lui donnez, k'a sababu kɛ e bɛ ka kɔrɔ min di a ma et que moi-même je lui donne, ani ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɔrɔ min di a ma, revêt à nos yeux une importance particulière ne ɲɛna kɔni nafa kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ a la en raison des événements que vivent les combattants algériens. k'a sababu kɛ Algérie kɛlɛdenw olu bɛ ka fɛn min ɲɛnamaya. Vous êtes chez vous, I b'i ka so en République du Mali, Mali jamana kan, sur une terre africaine, farafina dugukolo dɔ kan, sur une terre qui est le prolongement de la terre algérienne dugukolo ka dugukolo min ni o ye Algérie jamana o mɔnɔbɔlen ye. et qui, comme vous le rappeliez si bien, I n'a fɔ i yɛrɛ da bɔra sisan ka hakililajigin kɛ k'a ɲɛsin a ma dans le passé, don tɛmɛnenw na. a eu avec sa sœur, la terre d'Algérie, des événements communs à affronter, des problèmes communs à résoudre. An ka jamana ale ye min sɔrɔ ni a balima jamana ye ni o ye Algérie jamana ye. U ye kungo kelenw sɔrɔ kungo minnu ni u jɛra ka u ko ɲɛnabɔ ani u ye gɛlɛya kelenw fana sɔrɔ gɛlɛya minnu ni u ye o ɲɛnabɔ. Pour nous, Anw fɛ vous représentez un pays frère. ka balima jamana dɔ ka o nɔna bila. Donc vous n'êtes pas pour nous un ambassadeur. O la an bolo e tɛ lasigiden ye Au terme propre du mot, ka kuma yɛrɛ fɔ k'a jɛya parce que nous savons k'a masɔrɔ an b'a dɔn que les objectifs que vous suivez i ye tugunen bɛ kuntilenna min na et que nous-mêmes nous poursuivons ani anw fana tugunen bɛ kuntilenna min na sont les mêmes, olu bɛɛ ye kelen ye. aussi bien dans leur définition U ye kelen ye u kɔrɔfɔli la que par les moyens et les voies que nous voulons choisir ani fɛlɛ ni dabali minnu ni an b'a fɛ ka olu suganti pour les atteindre. walisa ka se k'olu lasɔrɔ. Vous avez évoqué la solidarité du peuple malien vis-à-vis du vaillant peuple algérien qui se bat. Ani i kumana dɛmɛni ko la dɛmɛni min ni Mali jamana y'o
yo o ta k'o lase Algérie jamana kɔnɔdenw cɛsirilenw ma olu minnu bɛ kɛlɛ la. Je vous dirais plutôt que c'est le peuple malien qui vous doit de la reconnaissance. M'a fɛ k'a fɔ Mali de ka kan ka waleɲumandɔn kɛ ka a ɲɛsin aw ma. Qui doit de la reconnaissance au peuple algérien. Malidenw de ka kan ka waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Algérie jamana kɔnɔdenw ma. Qui a sacrifié des centaines de milliers de ses meilleurs fils. O min sɔnna a den kɛmɛ sigiyɔrɔma ba caaman olu ka to. Pour que les peuples africains puissent s'éveiller. Walsa farafina jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka kunun cogo min na. À la conscience de lutte. U ka se ka kunun ka a ɲɛsin kɛlɛ ma kɛlɛ ka don u dusu la. Et revendiquer leur indépendance. Ani k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini. Les sacrifices que le peuple algérien, c'est sur cela. O yɛrɛ dili minnu kɛlɛ filaw ye ka kɛ jamana kumabɔ fɛn ye ka kɛ saraka ye o de kan. Que s'est édifié l'indépendance de tous les peuples africains. Farafina jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de ka yɛrɛma hɔrɔnya jɔra o de kan. Et nous n'oublierons jamais. Ani anw tɛna na ɲinɛ abada. Que malgré les épreuves difficiles que connaissait votre peuple. Ko hali k'a sɔrɔ ko gɛlɛya belebele kun bɛ aw ka jamana kɔnɔdenw kan. Nos amis du FLN et du gouvernement provisoire de la République algérienne. An teri minnu bɛ yen ni olu bɛ Algérie jamana a kumabɔtɔn o kɔnɔna na ni o ye FLN ye ani minnu fana bɛ yen k'a fɔ ko olu bɛ fanga kɔnɔna na fanga min sigilen don sen kan yanni yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔ Algérie. N'ont pas manqué. Olu ma dɛsɛ. D'apporter au peuple du Mali, au lendemain des événements douloureux que vous avez évoqués tout à l'heure, une solidarité agissante et une assistance que nous n'avons jamais prise en défaut. Olu ma dɛsɛ ka u ka dɛmɛ ni lakika ka o jira Mali jamana kɔnɔdenw na k'a sababu kɛ gɛlɛya belebelew ye kɛwalew gɛlɛnw na kɛwalew gɛlɛnw olu kɛlen dugusajɛ kɔfɛ Algérie jamana kɔnɔdenw u ma sɛgɛn ka dɛmɛ ni lakika lase an ma ani magwɛni min ni an ma siga a la don kelen wa ni an ma jɔ a la don kelen. Excellence et chers frères de combat, Fama ani n balimakɛ kɛlɛ kɔnɔna na nous nous réjouissons an bɛ ɲagali et tout le peuple du Mali se réjouit ani malidenw bɛɛ bɛ ɲagali de la fin prochaine des hostilités, k'a ɲɛsin sɔni kɛlɛ banni ko ma. afin qu'ayant été l'artisan de l'éveil de conscience des peuples africains pour leur libération, Ka da ka aw kɛlen kɔ ka kɛ ŋanaw ye ŋana minnu ni o kɛra sababu ye ka dusu don farafina jamana kɔnɔdenw kɔnɔ ka a ɲɛsin u ka kanabilali ma. vous soyez à côté, un peuple indépendant, souverain, Walsa aw ka se ka kɛ an kɛrɛfɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye min kɛlen don k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni a ka kuntigiya b'a yɛrɛ bolo. un facteur déterminant Aw ka se fɛnɛ ka kɛ sababu jɔnjɔn ye dans la poursuite de la décolonisation de nos institutions. baaraw olu la baara minnu ni olu bɛ tali kɛ an ka fanga bondaw olu bɔli la jɔnya bolo. Afin que l'Afrique, Walsa farafina libérée définitivement de toutes les séquelles de la domination coloniale, a hɔrɔnyalen kɔ ka bɔ kɔlɔlɔw olu bɛɛ lajɛlen ma kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ jɔnya fɛ. débarrassée de tous les complexes créés en nous par le système unique de la domination étrangère, Jɔn yɛrɛlaw ani sigasiga fɛn fɛn de bɛ yen ni olu nana ka na bange an na ka a sababu kɛ jɔnya tagabolo tilenbali cɛjugu ye. nous puissions retrouver nos patries, Walasa an ka se ka an fasow sɔrɔ ko kura construire une Afrique vraiment libre, ka se ka farafina dɔ jɔ farafina min tiɲɛ yɛrɛ la min kanabilalen don et qui devra s'acheminer. o min ka kan ka taa ɲɛ Si elle veut survivre dans un monde perturbé, troublé, ni a b'a fɛ ka ɲɛnɛmaya dugukolo kan dugukolo min ni o ɲagaminen don ni a girinw barika ka bon. si elle veut survivre, dis-je, N b'a fɛ k'a fɔ de n'a sɔrɔ a b'a fɛ ka ɲɛnɛmaya et réaliser son unité. k'a ka kelenya kɛ k'a dafa. Nous savons que dans cette œuvre difficile mais grandiose An b'a dɔn k'a fɔ ko o kɛwale min filaw ye n'a ka gɛlɛn nka ni fɛnba don de décolonisation totale ni o de ye jɔnya bannen ye pewu et de la réalisation de l'unité africaine, ani farafina ka kelenya o dafali. nous trouverons en vous, dans nos frères algériens, An na a ye aw balimaw la an balima Algérikaw des militants an na aw ye i n'a fɔ tɔnden aguerris par 8 ans de dures épreuves minnu ni olu jora san 8 gɛlɛya fɛ et qui sauront être pour nous, olu bena se ka kɛ mɔgɔ ye anw ye comme ils l'ont été pour notre prise de conscience, i n'a fɔ u kɛra an dusukun lakununi sababu ye cogo min na les meilleurs guides olu na kɛ ɲɛminɛba ɲumanw ye ɲɛminɛba sɛbɛw ye dans la nouvelle tâche baara kuraw la qui nous appelle
réelle dans une Afrique libérée. O min bɛ ka ɲɛsin an bɛɛ kelen-kelen ma golofina dɔ kɔnɔna na min ni a kanabilalen don. L'Union soudanaise RDA Union soudanaise RDA a beaucoup à apprendre avec le FLN. ale ka kan ka fɛn caman dege, a ye fɛn caman fana dege FLN fɛ. Et le gouvernement du Mali Ani Mali fanga fana. ne se fera aucun scrupule O kɔni tɛna tunguru kisɛ kelen kɛ. de profiter au maximum de l'expérience que vos dirigeants, Ka dɔnniyaw ɲini, dɔnniya minnu ni o bɛ aw ka ɲɛmɔgɔw la. le gouvernement provisoire de la République algérienne, Ni o ye fanga min sigilen don sen kan fɔlɔ yanni yɛrɛma hɔrɔnya ka taa Algérie. ont pu acquérir O ɲɛmɔgɔ minnu ye o dɔnniyaw sɔrɔ. dans 8 ans de lutte pénible et difficile. San 8 kɛlɛ kɔnɔna na, kɛlɛ min ni a gwanna wa ni a gɛlɛyara. Frères de combat, N balimakɛ, kɛlɛ kɔnɔ nous aimerions et nous sommes convaincus que vous nous comprendrez, a na diya an ye wa an dalen bɛ a la k'a fɔ ko aw na an faamuya que vous vous considériez ici, ko i ka i yɛrɛ jate yan, non pas comme un ambassadeur, i kana i yɛrɛ jate yan k'a fɔ ko i ye lasigiden ye, mais comme un frère de lutte, comme un Malien, k'i ka i yɛrɛ jate i n'a fɔ balima dɔ kɛlɛ kɔnɔna na, i n'a fɔ maliden dɔ apportant sa modeste contribution min bɛna ni a seko damayirani ye à l'effort de construction nationale ka a ɲɛsin jamana jɔli ma. dans lequel se trouve tout engagé le peuple du Mali. An ka Mali jamana kɔnɔden minnu bɛɛ lajɛlen sen donnen don o baara la. Nous vous souhaitons la bienvenue An b'a fɔ ko i ni sɛnɛ, i bisimila. et je puis vous assurer Ani n bɛ se k'a jɛya i ye non seulement de la solidarité du peuple malien, malidenw ka dɛmɛni mais de la respectueuse amitié ani teriya min ni bonya bɛ a kɔnɔ de tous les Maliens min bɛ bɔ malidenw bɛɛ yɔrɔ, et de toutes les Maliennes. a cɛman n'a musomanw bɛɛ yɔrɔ, k'a ɲɛsin aw ma. Avec les autres cérémonies diplomatiques de ce genre, Nin n'a ɲɔgɔnna lajɛw minnu bɛ tali kɛ lasigidenya kow kan, celle-ci s'est terminée par un moment plein d'émotion. a nana ka na kuncɛ ni kinikini wagati ye. Monsieur le Président, N balima jamanakuntigi, je vous demande la permission et mon excuse n bɛ yamaruya ɲini i fɛ ka hakɛto ɲini kɛ i fɛ. car je tenais à vous dire Tuma min na n'an tun ye a kanu k'a f'i ye ko que je suis chargé ko n ka baara ye, d'une autre mission ko n cira fɛnɛ ko ka baara wɛrɛ kɛ de reconnaissance n'o ye walimadɔn ye du peuple algérien, min bɔra Algérie jamana kɔnɔdenw yɔrɔ, de son président ka bɔ a ka jamanakuntigi yɔrɔ, et de l'armée de libération nationale. ani sɔrɔdasikulu min bɛ yen ni u bɛ jamana kanabilali kofɔ. Puis, sortant de sa serviette, Ani o la a bɔra ni fɛn dɔ ye a ka finimugunin na, un fanion aux couleurs nationales algériennes, drapeau fitinin dɔ, drapeau fitinin min ni o ye Algérie jamana o drapeau ye. frangé d'or, Sanuji kɛlen don a dagolo la. fanion sur lequel était écrit en lettres d'or: O drapeau fitinin kan a sɛbɛnnen don ni sanuji siginidenw ye. hommage de l'Algérie au frère Modibo Keïta, Algérie jamana mɔgɔw ka bonyamasegin ka a lase n balimakɛ Modibo Keita ma. et un poignard, Ani muru dɔ. son excellence Bouzida a poursuivi. Lasigiden Bouzida a taara ɲɛfɛ ni kuma ye. En témoignage de notre gratitude Walasa an ka walimadɔn ka o seereya pour votre contribution ka ɲɛsin aw ka dɛmɛni ma, à la lutte du peuple algérien, ka ɲɛsin Algérie jamana kɔnɔdenw olu ka kɛlɛ ma. nous avons tenu An ye a kanu. le peuple algérien et son gouvernement, Algérie jamana kɔnɔdenw ani a fanga. son expression de lutte qu'est l'armée de libération nationale, Sɔrɔdasikulu min sigilen don sen kan ka jamana kumabɔ ni o ye o kumada ye. à vous offrir Ka nin d'i ma, ce qui est le plus cher au cœur de tous les Algériens, ka fɛn di aw ma, fɛn min ni o ka gɛlɛn Algérie jamana kɔnɔdenw ma kosɛbɛ ni a b'u dusukun na. ce pourquoi O de kama, luttent les Algériens depuis plus de 130 ans, o de kama Algérie jamana kɔnɔdenw olu bɛ kɛlɛ la a ka ca ni san 100 ani san 30 ye. ce pourquoi O de kama, plus d'1 million d'Algériens sont morts. a ka ca ni Algérie jamana kɔnɔden mɔgɔ miliyɔn 1 ye olu sara. J'ai tenu, Monsieur le Président, à vous offrir donc N y'a kanu o la n balimakɛ jamanakuntigi ka nini kɛ i ye. ce bien le plus précieux pour le cœur d'un Algérien, Nin lajali fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ Algérie jamana kɔnɔden o dusukun ta fan fɛ. c'est pourquoi nous luttons pour qu'il flotte de nouveau O de kama an bɛ kɛlɛ la walasa o lajali fɛn o ka yanga sanfɛ tun. à Alger, Alger dugu kɔnɔna na. encore une fois, Ani n bɛ segin a kan tuguni en témoignage de vive gratitude ka a kɛ seereya ye pour votre contribution personnelle ka ɲɛsin aw yɛrɛkun ka magwɛn ma et la contribution de votre parti et de votre gouvernement
à la lutte du peuple algérien. Ani auka fanga ni magweni minke ka nyasi Algérie jamana kono don uluka kelema. Vous me permettrez également, Monsieur le Président, Ina yamaria de antuguni mbalma jamana kuntigi d'offrir à votre Excellence kan nininke ika mansayai ce symbole de la lutte de l'armée de libération nationale ni tamashien min fleni mimbe Algérie jamana uka kanablali kele kofo également ani fana en témoignage de notre armée ka ke Syria anga sura sikulu togola pour votre fraternelle solidarité. ka sababu ke aye badenya demeni min ta ka ulasi ama. Étreint par une émotion difficilement contenue, le président Modibo Keïta a déclaré: Jamana kuntigi Modibo Keïta nin ko yɛrɛ balako jugu ala nisɔndiya kɛcogo la ka poron akan a ye fɛn min fɔ o filɛ nin ye. Chers frères, c'est cadeau pour moi et pour le peuple du Mali. N balimakɛ nin lajali fɛn min filɛ nin ye ne ta fan fɛ ani Mali jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ Sont les plus beaux olu kɔni ye lajali fɛn ye min ɲɔgɔn ma deli ka ye ɲɛ na et les plus précieux que nous ayons jamais reçus. ani ninnu ye lajali fɛn ye minnu ni olu sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ lajali fɛn bɛɛ lajɛlen kan an ma deli ka min ɲɔgɔn sɔrɔ Parce qu'ils sont le témoignage kamasɔrɔ nin lajali fɛn ninnu ye seereyaw de ye de la confiance et de l'amitié min bɛ tali kɛ danaya la ani teriya d'un peuple que nous apprécions très hautement ka bɔ jamana kɔnɔden yɔrɔ jamana kɔnɔden minnu ni an bɛ minnu tanu fɔ ka se a dan na pour son apport ka sababu kɛ a ka dɛmɛni ye dans la libération de notre continent. dɛmɛni min bɛ ta ka ɲɛsin an ka gun kanabilali ma Et permettez-moi donc, yamaruya di ne ma o la au nom de notre parti et du peuple entier, an ka parti ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen dafalen tɔgɔ la vous demander de transmettre k'a ɲini i fɛ ko i ka laseli kɛ au gouvernement provisoire de la République algérienne Algérie jamana fanga min sigilen don sen kan fɔlɔ yanni yɛrɛma hɔrɔnya cɛ et au Front de libération nationale ani kulu min sigilen don sen kan min bɛ Algérie jamana kanabilali kofɔ nos remerciements les plus émus i ka an ka foli lase olu ma foli minnu ni dan tɛ a la Cette cérémonie à laquelle ont assisté les représentants de la presse internationale nin lajɛ min filɛ nin ye ni diɲɛsirilan ni kunnafonidilaw nana a kɛnɛ kan prit fin par un entretien fraternel a nana ka na kuncɛ ni badenya ɲɔgɔn ye entre le président Modibo Keïta et son excellence Bouzida. Modibo Keïta ani lasigiden Bouzida olu ni ɲɔgɔn cɛ Le peuple malien, les militants de l'Union soudanaise RDA Mali jamana kɔnɔdenw ani Union soudanaise RDA tɔndenw enregistrent cet hommage rendu à un de leurs avec fierté. olu kɔni nisɔndiyalen kɔni ye nin bonya kɛlen Modibo Keïta ye u ye o kunbɛn ni ɲagali de ye lamɛnbaw nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye hali bi ni bɛ nin kuma ninnu lamɛn i b'a ye ko Mali tun tɛ batara jamana ye nin don kama Mali tun tɛ batara jamana ye nin don kama Mali tun ye jamana barikama de ye Mali tun ye jamana min kɔnɔna na tiɲɛ ka fisa bonya ni danaya o tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔw olu kan dan tɛ bonya min na dan tɛ danaya min na Algérie kɛlɛ la Mali ye maagwan min kɛ wa hali Bouteflika o nana o ye wagati kɛ Gawo an fɛ yan u ka jamana kuntigi kɔrɔ ye min bɔra yen o ye wagati kɛ Gawo an fɛ yan kɛlɛ gannen na wa welekan bilara yan mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko a ka di olu ye ka taa maagwɛn kɛ o mɔgɔw taara ani fanga yɛrɛ fana ka maa cilenw tiɲɛ ka fisa Algérie jamana fana u ye a dɔn an ye